nɛgɛ ɲɛ 17 an talan gosikan ye nin ye Bayangara mara la a ɲɛ 12 o be Washington DC yan nɔ VOA soba kɔnɔna la awa an ka foli bɛ aw ye nin ye VOA Bambara ka kunnafoni kɛnɛw sigikanw ye Kayatu Tarawele bi ye janvier kalo tile 3 san 2024 ye an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan kaba yira kuba kɛra Bayangara ani Jigimbomo cɛla la aywa a yirala k'a fɔ ko cɛ marifatigi dɔw lakodɔnbali dɔw ye dankari faso jamaw la ka mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna bɔnɛ u ni na a mɔgɔ 3 cɛla a yirala k'a fɔ ko Adama Yebeje n'ale arabu dɔnkilidala ye a yɔrɔ la yen nɔ be olu cɛla an bɛna an ka laselikɛlaw ka laseliw lamɛn a kan terrain numéro 24 n'o ye terrain min ye n'a bɛ Kayi sira kan ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi a yɛlɛmara kabini novembre kalo tile 24 wagati la ne mɔgɔ 110 ɲɔgɔnna ye a kɔnɔna la a kɛra kunnajaba ye mɔgɔ ni ma to a la nka a yirala k'a fɔ k'a ta o don ma kana bila bi la a kɛlen bɛ gɛlɛyabaw de ye sɔrɔbolow kan an bɛna an ka laselikɛlaw fana ka sɛgɛsɛgɛliw lamɛn a kan Mali politique kulu kɛlen bɛ k'u kan labɔ ka kɛɲɛ ni colonel Assimi Goïta Mali furancɛ fanga ale ye sarangani minnu kɛ ka kɛɲɛ ni tubabu san kura yɛlɛmali ɲɛnamayali salu ye awa hakilinaw tɛ kelen ye a kan Mariam Kuyate ale wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲininkaliw kɛ a kan an bɛ olu fana lase aw ma ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka tɛntɛ aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna la ne Kayatu Tarawele fɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye tuguni k'a fɔ aw ye aw ka bisimila malikura jɛmukan kɛnɛ kan nin ye san kura daminɛtɔ ye an b'o o tile fɔlɔw la san 2024 kunnafoniw kɛnɛw kan ne Kayira ye ayiwa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ kunungo tarata la cɛ marifatigi koladɔnbali dɔw taara ka taa mugujugu wuli faso jama jɛkuluw la Bayangara ani Jigimbomo dugu cɛla la awa senfɛ mɔgɔ 3 bɔnɛna u ni na a mɔgɔ 3 cɛla yirala k'a fɔ ko Adama Yebeje n'ale ye rapu dala ye ne a lakodɔnnen don a ka bɛn kumaw a n'a ka basigi kumaw la a ka dɔnkiliw kɔnɔna na bɛ mɔgɔ fagataw la Tijani Wederago VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bayangara bɛ a ɲɛfɔ an ye an ka a lamɛn Bayangara marabolo kɔnɔna na dugu jɛko 20 bɛɛ lajɛlen n'a gɛlɛyaw don ka sabu kɛ dangarewalew ye kunungo tarata an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko dangarewalew kɔni kɛra Bayangara ni Jɔnbɔlɔ cɛ mun yɛrɛ kɛra sababu ye ka maa dɔw bɔnɛ u ni na i n'a fɔ an ka nin seereya in b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na dangarewale in kɛra kama sɔrɔ ale yɔrɔ kuma jan la dongo mini fɛngɛna yɔrɔ min na o niveau yɛrɛ la a ta kɛra yɛrɛ de u bɔra Bayangara ka taa Jigibobo maa 3 de binna donc maa 4 sera ka isape u bɔra Bayangara moto 2 la mɔgɔ 2 maa minnu kɔni bɔnɛna u ni na nin dangarewale in senfɛ maa lakodɔnnen dɔ b'u cɛma ni o ye sifilaka dɔ ye n'o kun bi rapu kɛ dɔgɔnɔkan na Adama Yebeje ni caman b'a wele ko kibiri belebele a ka dɔnkili kun bɛ boli bɛn ni kelenya bɛ se ka na cogo min na Bayangara marabolo kɔnɔna na Daniel Arama y'a baarakɛɲɔgɔnya dɔ ye a bɛ seereya dɔw d'a ma nin dɔnkilidala in kan n'i ko kibiri vraiment dɔkɔnɔ dugu la place ba b'a bolo a fɛlen don mɔgɔw fɛ et puis a cɛsirilen don kosɛbɛ dɔkɔnɔ dugu kow la kibiri ka kuma bɛ bɛn ni kelenya sabatili ani an bamusow ka sɛgɛn minnu bɛ village la k'o sɛgɛn fɔ pour que ka se ka dɛmɛ las'u ma kibiri bɛ baara kɛ ka ɲɛsin o ma u ka fɔla a kun nan bɛ concert la Bayangara nka lakanabaliya kama u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a tɛ se ka concert kɛ ne ni Kebiru le 23 a ka concert kun bɛ Bayangara on était tous ensemble concert annulera a nana ne n'ale yɛrɛ an ye kuma caman fɔ nous les artistes qui sont ici ani mɔgɔ wɛrɛw bɛɛ sugujɔlaw an bɛɛ minnu bɛ yan yɔrɔ wɛrɛ de t'an bolo ni yɔrɔ wɛrɛ kun b'an bolo an bɛ taa donc toujours an bɛ wele de bila autorités ma en tout cas c'est o ci kelen de don si on est malien vraiment il faut que an ka situation ka falen i ka dɔn nin waati laban ninnu na dangarewale kɔni cayalen don Bayangara ni Bankasi cɛ siraba min n'an b'a wele ko route touristique walima route serpente ni maa minnu kɔni tayana kunungo u ka janajɛ bɛna kɛ bi araba Tijani Wederago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro
Ayiwa halisa ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye kari tɛmɛnen na ka kɛɲɛ ni tubabusan yɛlɛmali ɲɛnamayaliw ye Mali furancɛ fanga Asimi Goita ale sarankali kɛ faso jamakulu la. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye politikikɛlaw ye olu ka kulu ɲɛmɔgɔ dɔw ye kannabɔliw kɛ ka kɛɲɛ n'a ye wa mɔgɔw hakilinaw fana ma kɛ kelen ye a faamuyali cogoyaw kan. Mariam Kuyate n'ale VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ Bamakɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka an ka kumakanw lamɛn. Parti politique jɛkulu min bɛ wele ko RPM olu y'a yira ko jamanakuntigi ka sanyɛlɛma laseliw la ko min ye kalata kɛli waati ka dama se o ma fɛn min tun kɔnɔnen don politikimaw fɛ. Seku Niame ale ye parti RPM o ka kumalasela ye. A damagara point caman na en réalité an kun bɛ k'a kɔnɔ k'a fɔ nin kun bɛna k'a bolo occasion ye occasion min kɔnɔna la a bɛna waati kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ kalafiliw bɛ se ka labɛn waati min kɔnɔna la ani sigikafɔ minnu bɛ kɛ walasa ka bɛn kɛ o waati kofɔlen ninnu kan nka an y'a ye k'a fɔ a da ma maga datiko la a ma datiko di a ma dɔn ɲɛfɔli fana na mun b'a jira k'a fɔ maaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka kumaw kɛ walasa ka bɛn dati kan donc an kɔni bɛ ka mun kɔnɔ o kun ye k'a fɔ nin occasion in senfɛ an bɛna jɛyaba sɔrɔ o la en tout cas an ka niveau la n'o y'an ka parti Rassemblement pour le Mali RPM an bɛ se k'a fɔ an kun sigilen bɛ ni mun ye o tɛ nin ye. Parti ADEMA PSG olu fɛnɛ fanfɛla la k'u ye faamuya min sɔrɔ colonel Asimi Goita ka sanyɛlɛma laseliw la k'o de ye hakilijagabɔ ani bilasiralikanw ye. Honorable Yaya Sangare ale ye o parti ma ye. An bɛ mun retenu kɛrɛnkɛrɛnnen la o y'a ye k'a fɔ a y'a ɲini maliyɛnw ka sigi an ka sigi ka fɔ kɛ damu ye an ka ɲini an bɛ se ka fɛn fɛn dilan an ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi an ka o dilan an ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ da ma don la an y'o faamu an b'o ta k'a fɔ o y'a hakilina ɲuman ye n'a bɔra sira fɛ ni bɛɛ y'a faamuya ten k'a fɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana in jɔ jɛkulu kelen tɛ se ka jamana in jɔ an bɛɛ de bɛ jɛ i kɛra sɔrɔsi ye o kɛra société civile mɔgɔ ye o kɛra parti politique mɔgɔ ye o i kɛra diinɛ mɔgɔ ye o an bɛɛ de kan ka sigi k'a lajɛ jamana nin bɛ se ka dilan cogo min na parce que jamana nin ye an bɛɛ de ta ye. Morena olu fɛnɛ y'u ka yetaw fɔ an ye an ka jɛ ka Nabi Togo la lamɛn. Kuma ninnu na an fɔra an jigi kɔ an kɔni fɛ 2024 in fɛnɛ na awa sigikɛn bɛ k'u kɔnɔ yɔrɔ mun na o ye kalafili kow ye sigikɛn bɛ k'u kɔnɔ kalafili de la tiɲɛ don a ye laseli minnu kɛ a caman bɛ an ka awa tali kɛ an ka gɛlɛyaw la nka nin gɛlɛya ninnu fɛnɛ an b'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ a fura dɔ ye kalafiliw ka kɛ an ka ɲɛma dɔw sigi jɛmu fanga ɲɛmaw sigi walasa jamana ka bɔ nin kɔlɔlɔ ninnu kɔnɔ kama sɔrɔ i taara ɲɛ o i taara kɔ o awa a tɛ taa min kɔ o de ye kalafili ye dunatɛmɛ fanga ka baara tɛ ka kɛ i b'i bolo bila fɛn bɛɛ la i bolo bɛ sɔnna i bolo bɛ biɲɛ na ko nuguba kunbirilaw fɛnɛ kana taa k'i to u ka bɔ nin wale ninnu kɔnɔ u k'u ɲɛsin kalata baaraw ma an ka jamana ɲɛmaa sigi. An k'a dɔn k'a fɔ furancɛlatɛmɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita ale ye laada la tile i n'a fɔ min bɛ kɛ jamanakuntigiw fɛ sanyɛlɛmaw la a ye ɲɛfɔli kɔni kɛ baaraba minnu kɛla san tɛmɛlen ani minnu bɛna waleya ni san kura in kɔnɔ jamana ka ɲɛta a n'a ka basigi kama. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa an bɛ don min na bi kɔlɔsi y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sungurundenninw ye minnu bɛ bɔ u ka tugudaw la ka na baaradenya la dugubaw kɔnɔna na ni u ka mɔgɔ minnu b'u ta baara la cɛlaw gɛlɛyalen don kosɛbɛ u ka lamaraw duw kɔnɔna na u caman gɛlɛyalen don a caman bɛ waleyaw la ka taa se hadamadenya hakɛ dankarili waleyaw ani ko caman ba a kɔnɔ mun de ye nin bɛɛ la waleya Sɛnɛbu Cɛru ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra a kan an ka a ka kumakanw lamɛn. Ne ye gɛlɛya camanba de sɔrɔ a la parce que patron ya neni u tun bɛ jɔ ne na depuis ne ka dɔgɔ u tun bɛ ne kɔrɔfɔ kuma caman patron ye ko caman kɛ ne na quoi. Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako faba kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ dudɛmɛdenw walima baara ɲini dɔw yɛrɛ ko ko baarakɛdenw olu ka baara tɛ kunkɔrɔtaba ye i n'a fɔ Awa Darame u ka ca musomisɛnnin na minnu bɛ bɔ u ka duguw la ni k'u kudan duguba kɔnɔna kan walasa kana baara ɲini kɛ ni ka musakaw sɔrɔ ka u ka kɔɲɔminɛnw san nka kumana caman na i b'a ye k'a fɔ ni musolakaw olu bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ u ɲɛ duguba kɔnɔ kumana dɔw la i b'a ye k'a fɔ u bɛ baara sɔrɔ du minnu kɔnɔna na olu dɔw ti ɲɛ ni musolaka ninnu ma. Luwan Kulibali a bɛ ɲɛfɔli k'an ye a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a ka baara kɔnɔna na. A den de taara garo dɔnnen da la
ko ne de ale ka fɛn tiɲɛ a sɔrɔla ne kana bɔ k'a di a den ma. Ani ni dudɛmɛden minnu masalala u ka patron ka koɲɛw kan masala kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ nisɔndiyaba tɛ u ɲɛ kan. Bingani wale min bɛ ta ka ni musolaka ninnu sɛgɛrɛ a dɔw bɛɛ tɛ kɛ farikolo la. Nɛnɛba ni ale yɛrɛ ye dudɛmɛden ye a y'a yira k'a fɔ ko bingani walew delila ka ta ka sɛgɛrɛ hakili la ka sababuya kɛ kumakan cɛjugu dɔw fɔli ye. An tɛ siyɔrɔ ɲuman na u tɛ dumuni ɲɛnɛma d'a ma an ka minɛnw bɛ bila gabugu kɔnɔ donc u bɛ baarakɛlaw kɛ komi jɔn wa u b'anw neni u b'an fa neni u b'an ba neni. Hali n'a y'a sɔrɔ patron caman ma ɲi nin dudɛmɛden ninnu ma kumana caman na i b'a sɔrɔ dudɛmɛdenw yɛrɛ bɛɛ fana tɛ maa ɲumanw ye. Fatumata Keita ni a yɛrɛ bɛ dudɛmɛdenw ta ka caya kosɛbɛ ale ye o kuma in sɛmɛnti an ye. Ni denmuso ka mariage de tun bɛ yen nɔ i y'a ye a y'an ka fini cɛ an ka fini kura an ka samaraw a taara n'an ka fɛnw bɛɛ walayi an ma sɔn kabini ya 49 ne bɛ boli bi 49 ba man tɛ ka ni mɔgɔ lankolon n'o tɛ. An b'an senfa ka taa Bamako ba kini yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falajɛ sugu la. Hɛrɛ bɛ ne kun sera fɛ wula in na ne muso bɛ mago bɛ baarakɛden na. I n'a fɔ Lube Joel Munkuru ka kɛɲɛ ni duguba sigi gɛlɛya caman ye u ka ca Bamakokaw la minnu mago bɛ jɔ dudɛmɛdenw na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. Ne kun nana ka baarakɛden ɲini k'a den madamu ma bon a y'a fɔ cogo min na n kan ka kɛ o cogo la ko kana sunfalen ɲini maa min mangani wa. Ka kɛɲɛ ni dudɛmɛdenw ɲini ni fanga bonyani ye fɛn min ye maa caman ye olu ye u dili mɔgɔw ma ka u kɛ u ka baaraw ye ni ka nafa sɔrɔ a la nka Adama Tarawele yɛrɛ ka fɔ la nin baara in na kuma bɛɛ gɛlɛya don. Dɔw b'a fɔ fana ka sa n ka fɛn nin fana tiɲɛ n b'a tigɛ a ka wari la nin bɛɛ bɛ fɔ ne ma bon dɔw bɛ yen nɔ n'u bolila fana kɔnɔ a b'a fɔ ko n wari hakɛ sonyɛna n b'a sara dɔw ko tɛ baarakɛla dɔ i mako tɛ baarakɛla ye i mako t'a somɔgɔ i mako bɛ ne de la halisa n bɛ dɔ ta sara la ma ban fɔlɔ. Walasa ka dan sigi dudɛmɛdenw ale ni patron cɛ gɛlɛyaw la o kama baɲumankɛkulu ale ni tɔn caman bilala sen kan minnu bɛ dudɛmɛdenw di mɔgɔ ma ka fara o kan u bɛ u cɛ koɲɛ gɛlɛyaw ɲɛnɛbɔ ni ka dudɛmɛdenw ka hakɛ ka olu sabati. Apafe muso danbe ale ye o baɲumankɛkulu dɔ ye min yɛrɛ la Siyaka Jara ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye u ka baarakɛtaw la. N'an tilala u jateminɛw na pewu o y'a sɔrɔ patron minnu kan u ta baara la donc olu bɛna baara dudɛmɛden ninnu ko fɔ anw ye k'a fɔ mako bɛ dudɛmɛden na donc an bɛ sɔrɔ ka dudɛmɛden ninnu bilasira ni ladilikanw ye ka sɔrɔ ka contrat signer dudɛmɛdenw o ni patron ni ɲɔgɔn cɛ mais anw yɛrɛw bɛ kɛ camancɛ la walasa dɔ kana bi dɔ kan o ye anw ka baara ye. Yɔrɔ la o t'an ka wari sara ka ɲa. Danfara min bɛ Adadi ale ni tɔn wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ baara ɲini di mɔgɔw ma o ye k'a fɔ nin tɔn in maaw olu bɛɛ lajɛlen delila ka tɛmɛ dudɛmɛdenya fɛ sɔnni ka se bi ma wa o kɛra sababu ye u ka se k'u ka baarakɛtaw dɔn ka ɲɛ ale ni ka dɛmɛ se dudɛmɛdenw ma ka daa kan u yɛrɛ y'a dɔn b'a lajɛ ye. Aisata Kone ale ka baara ɲɛsinen don ni tɔn kofɔlen ka kunnafoni di ma. Parce que anw ye gɛlɛya min sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye an b'an tɔɲɔgɔnw kisi o ma. An tɛmɛna sira minnu fɛ n'o ye sira ɲumanw ye pour que ka bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔ an b'o sira don an tɔɲɔgɔnw kɔrɔ walasa u kana bi o gɛlɛya kelen in kɔnɔna na. Seinabu Ciro ka fasiri do VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa kabini novembre kalo tɛmɛni tile 24 na yirala k'a fɔ ko terrain min bɛ mɔgɔw ta ka bɔ Bamako ka taa Kayi ye sira bila ne ma 410 ɲɔgɔnna ye a kɛra kunnaja kɔni a kasara la ni ma to a la nka k'a ta don ma kana bila bi la comme ale de bɛ tuguli kɛ ne terrain tɛ sira kan a kɛlen bɛ gɛlɛyabaw ye sɔrɔ nasiraw kan Mohamed Danyogo n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamako bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Kabini ni terrain dafiri kɛra novembre kalo tile 24 tɛmɛnen ye ale kɔni a kɔlɔlɔ bonyana maɲinakaw kan kosɛbɛ. Fanta Sakiliba n'ale jɛgɛ feerela ye ani Umu Ture n'ale fana bɛ sogo feere Maɲina terrain la an ka olu lamɛn a ye gɛlɛya min lase u ma. Terrain lo ani sisan cɛ gɛlɛya bɛ mɔgɔ kan terrain bɛ n'ala tuma min i bɛ min sɔrɔ la i t'o sɔrɔ la i tun bɛ se ka jɛgɛ ta 1500 2000 2000 k'a feere mais sa hali sa ka 500 la ta tɛ sa an b'a ɲini an balimaw fɛ o k'an dɛmɛ Ala ye kira ye terrain ka na ni terrain nana an bɛ ka sɔrɔ b'o de la
an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la. Bon terrain kun wulila an kun content an nisɔndiyara an ko k'an balimakɛ nana mais dɛrɛma kɛni bi tɛ sogo kilo 2 yɛrɛ feereli ka gɛlɛ anw ma ɲina gare la mɔgɔ min tun bɛ kilo 20 kilo 30 feere n'a fɔra bi ko segali kilo 2 ɲɔgɔn feere o ka gɛlɛ anw ma kojugu an b'a ɲini faamaw fɛ a n'an ka dirigeant minnu bɛ Bamako u ka ɲama pour que an ka terrain ka se ka wuli. A gɛlɛya a ma dan musolakaw dɔrɔn ma ani u ka jago Siraba Dunbiya n'ale yɛrɛ ye terrainbolila kɔrɔ ye ale kɔni ale bolo gɛlɛya fanba o bɛ minɛnw de kan sabula ka minɛnw ta ka bɔ Bamako ka na se Mayina ni terrain bɛ tɛmɛ dugu tɔ minnu na gɛlɛya bɛ o bɛɛ lajɛlen na bi an ka lamɛn. Vraiment ka ni bi cɛ gɛlɛya donna transport la parce que vraiment a tun b'a la tuma min na nɔgɔyaba de tun b'a la deuxièmement dɔ bɔra sɔrɔ la k'olu tɛ na o ye gɛlɛya dɔ ye bon hali ni k'olu pesera u bɛ se ka une semaine deux semaines kɛ u bɛ tiɲɛ donc o fana ye gɛlɛya dɔ de ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen hali da la dumunifɛnw olu sɔrɔli Mayinakaw ani dugu tɔ minnu bɛ terrain sira kan o bɛɛ kɛlen don gɛlɛya caman ye bi Magalan Kamara n'ale ye Mayinaka ye an ka a lamɛn. Bi terrain jɔ ni sisan cɛ an ka fɛn bɛɛ da gɛlɛya la foyi tɛ yan malo gɛlɛyara sukaro gɛlɛyara tulu gɛlɛyara foyi tɛ yan hali an ka Lipton a si tɛ foyi tɛ yan an ka fɛn bɛɛ gɛlɛyara yɛrɛ ma. Maa minnu kɔni n'olu degunnen don kosɛbɛ fana nin ko in na o de ye jagokɛlaw ye sabula olu bɛn'u ka jagofɛnw ta Bamako wa terrain de b'u dɛmɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ mobili kan terrain jɔli a bɛ ka kɔlɔlɔ min don u ka baara la bi Mamadu Jara ale bɛ dɔ fɔ an ye o la. Ni terrain wulila dɔrɔn vraiment a ka d'an ye depuis terrain yɛrɛ dérèglement kɛra binna terrain jɔra an mago sara gɛlɛyaba de b'an kan anw ye commerçant de an bɛ minɛn san Bamako an bɛ na n'a ye an bɛ an ta ɲin'a la an b'an ka denbayaw balo vraiment terrain jɔra a géré an kan a terrain ni minɛn min bɛ na mobili tɛ se ka na n'a ye mobili tɛ se ka na terrain ka turu kelen dɔrɔn mobili tɛ se ka da terrain kɔrɔ fo ka taa diɲɛ wuli a ka nɔgɔn Amérique bɛ tan dɛ France bɛ tan dɛ terrain bɛ boli la mobili bɛ boli la fɛn bɛɛ o bɛɛ la gɛlɛya bɛ yen bon aw min t'anw bolo yan don anw bɛ baara kɛ ni mobili kelen dɔrɔn de mobili yɛrɛ ko b'an tɔɔrɔlen fo ka dama tɛmɛ hali sisan ne ka minɛn bɛ Bamako a dɛsɛra ka na. Ni jamakulu bɛɛ lajɛlen kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ olu kan gɛlɛya a ma dan olu ma sabula maa minnu sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya n'olu fana bɛ terrain gare la n'olu bɛ minɛnw najigi ka minɛnw nadon ka u dahirimɛ sɔrɔ ani k'u ka denbaya musakaw sɔrɔ olu y'a jira k'a fɔ ko terrain jɔli o kɛra olu ka baara jɔli o de y'a to u bɛɛ ka laɲini ye mun de ye bi cɛmancɛ fanga ɲɛmaw u ka fɛɛrɛ dɔ bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min na terrain ale bɛ se ka koloko kura ye ka tɛmɛ u ka duguw la cogo min na u ka sɔrɔdaw olu bɛ se ka yiriwa. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. K'a fɔ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye aw bɛ halisa Malikura jɛmukan de kɔnɔna la ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de mankan na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka jɛmukan na ni waati in na an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na ayiwa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ Abidjan an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 99 kan Burkina Faso o faaba kɔnɔna la an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102 ani tomi ani 4 kan ayiwa ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na bɔlɔlɔ siraw la ni waati in na an bɛ an ka live la an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voa.com ye walima a b'an sɔrɔ an ka pagew kan Facebook Instagram ani YouTube la an bɛ live la ni waati in na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye tarata don na Sierra Leone kaw fɛ yen nɔ u ye mɔgɔ 12 ɲɔgɔn na ɲangi ka u jalaki ayiwa ka da u ka waleyaw kan u ye minnu kɛ lamagaba senfɛ Novembre kalo tɛmɛni tile 26 la sanba 2023 waati la ayiwa ne fanga tigilamɔgɔw ye a jate k'a bila fanga darakili waleyaw kɔnɔna na Mariam Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Siga kɛra mɔgɔ minnu na o mɔgɔ kelen n'o ye Amadu Koyita ye jalakira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ k'a tɔgɔ yera kuluw fɛ minnu tun b'a fɛ ka fanga dafiri ni mɔgɔ kofɔlen ye finitigi kɔrɔ ye wa u ka jamanatigi kɔrɔ Ernest B Koroma ka lakɔlɔsibaga kɔrɔ dɔ tun don min lakodɔnnenba tun don bɔlɔlɔsiraw fɛ ni a ka jalatigɛliw a n'a ka kɔrɔmatigɛli bagabagalikanw ye ka taa u ka jamanatigi Julius Madabio o fan fɛ a minɛna décembre kalo tile 4 ka fara mɔgɔ 85 ɲɔgɔn kan minnu bɛɛ lajɛlen minɛna novembre kalo tile 26 minnu mɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen tun ye finitigiw ye nin sigana mɔgɔ 12 cɛma
finitigi jalatigiba kɔrɔ dɔ n'o ye polisi ye tun bɛ o mɔgɔw fɛ minnu bɛɛ lajɛlen jatira i n'a fɔ k'u ye jamana janfa ka fara dogodogoli ni janfa ko dɔw sirili kan min kɛra so dɔ kɔnɔna la n'o kɛra ni dɛmɛ ani u sen donni ye jamana jugu dɔw fan fɛ min kɛra bataki dɔ kɔnɔ k'a bolonɔbila jamana ɲɛmɔgɔw ka kunnafoni di so n'o ye ministère de l'information ye o ɲɛmɔgɔ Chernor-Ba ale de ye ni kunnafoni lase mɔgɔ 13 wɛrɛw bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ minɛna ka taa u lajɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ jamana faaba kɔnɔ Freetown a mɔgɔ kofɔlen ninnu na mɔgɔ kelen bɛ yen min labilala ka sabu kɛ ko a ka kɛnɛya ko ma sabati bataki dɔ kɔnɔ bataki min ye perepereli latigɛ kɛ ko ni mɔgɔ jalakilen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma donna ni surunnadonikɛla kelen de ye hakililajigila novanburu kalo tile 26 san 2023 jɛkulu maramafɛntigi dɔw yera jamana finitigiw ka muguso da la ani ka fara finitigiw dagayɔrɔ 2 kan min bɛ wele nanzarakan na ko caserne ka fara kasobon 2 ani polisiso 2 kan yɔrɔ minnu dankarila ka kɛɲɛ ni finitigiw ka wulikajɔ ye lakana fanfɛ mɔgɔ 21 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen sera ka minɛ o sen fɛ ka fara kasoden mɔgɔ 100 ani kɔjan kan minnu bɛɛ lajɛlen sera k'u yɛrɛ sɔrɔ ka boli ka bɔ kaso la i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye a kunnafoni lase cogo min na u kelen kɔfɛ k'a lase kunnafoniw kɔnɔ k'u sera ka lakana sabati ani ka se ka basigi don nin koɲɛ la u ye min jate i n'a fɔ fanga dafiri ko min kɛra finitigiw fɛ aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la mɔgɔ caman fagara bi sɔgɔmada in na irankaw fɛ yen nɔ bɔnbuba 2 fuduni na jama cɛla minnu tun b'a la ka tasibila kɛ General Kasim Sulemani ale ka kɛɲɛ n'ale ka fagali sanyɛlɛmaw ye Mohamed Toure bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn o bingani ninnu jamana jabarani y'a jira k'o kɛra jatigɛwale de fɛ o kɛra kɔnɔnafiliba dɔ kɔfɛ arabu mara n'o ye moyen orient jamanaw na tile kelen Hamas ɲɛmɔgɔ dangan Saleh al-Aouri n'o ye Iran jɛɲɔgɔn ye o fagara Subahana Pankuru n'o ye drone ye bingani dɔ sanfɛ Beirut sigida la Liban famaw y'o jalaki da Israel kan o bingani ninnu kɛra Saheb al-Zaman Misiri kɛrɛfɛ Kerman sigida la n'o ye Solomani bangedugu la jamana woroduyan fan fɛ a su donna yɔrɔ min na k'a sɔrɔ a dɛmɛbagaw tun bɛ ɲɔgɔn lajɛla walasa k'a ka saya san 4nan seli kɛ Ameriki pankuru drone bingani dɔ la Bagdad pankuru bɔnda kɔ kan Kerman ka sigida fanga o kɔrɔsigi y'a jira ko ni bingani ninnu kɛra jatigɛwale bingani ye mɔgɔ 170 kɔ fana jogina ni bingani ninnu na jamana kunnafonidilaw ka fɔ la Iran jamana ka kunnafonidi tɔn Tasnim n'o ye kunnafonidi tɔn ka fɔta ye o y'a jira ko bɔrɔ 2 minnu kɔnɔ mugu pɛrɛnta bɔnbu tun bɛ olu pɛrɛnna o yɔrɔ la Tasnim y'a fɔ fana ko a bɛ iko nin ko ni kɛbagaw ye mugu pɛrɛnta n'o ye bɔnbu ci ni yɔrɔ jan minan fɛ ISNA kunnafonidi tɔn ye Kerman dugutigi Saïd Tabrizi ka kuma fɔ k'a fɔ ko mugu pɛrɛnta n'o ye bɔnbu ye ninnu bina sanga 10 kɔnɔna ɲɔgɔn fɛ Suleman tun ye Quds kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ye Iran ka silamɛya kɛlɛbolo ka kɔkan ko o bolofara ye min bɛ sɔrɔsi baaraw kɔlɔsi arabu gun n'o ye moyen orient jamana fan bɛɛ la ayiwa bi ye araba ye sisan an bɛna an ka gɛrɛn kɔnɔna la Habibatu Nangu Tarawele ale n'a ka gɛrɛnadenw ye barokɛnɛ sigi kɛ fɛn min ye ko belebeleba minnu tɛmɛna san 2023 kɔnɔna na an ka u ka baro lamɛn san 2023 tɛmɛlen kɔ malidenw b'a fɛ ka san 2024 kɛ hɛrɛ basigi jɛka baara bɛn kɔnɔ dun ka fa ani fɛn wɛrɛw bi jamanaden dɔw y'u ka jigiya n'u ka laɲini di ka ɲɛsi san 2024 ma VOA Bambara ka gɛrɛn kɔnɔ tema moi wala ko mona ka ko me ka mun ka kala de ne tɔgɔ ko Yɔrɔ Kulubali san 2024 na maliyɛnw ka ɲɔgɔn lamɛn u ka ɲɔgɔn faamu bɛn ka sabati kelenya ka sabati an ka ɲini an ka jamana ɲɛtaga an ka dusukun ta an kana kɛ da la foyi an ka kɛ ni ŋaniya yira ye an na waleya ye a n'a taama siraw ye parce que an bɛ yɔrɔ min na komi bi ni jamana tɛ yen mɔgɔ tɛ yen dɛ ni jamana ma basigi sɔrɔ foyi tɛ yen dɔw bolo dun ka fa kan ka bila fɛn bɛɛ ɲɛ ne tɔgɔ Siriki Jara
bon ne hakilina min ye u hakili to dunga fa la pour que jamanadenw kana muruti parce que ni dunga fa ma sabati an bɛ mɔgɔ bɛ muruti dɛ. Bon ne tɔgɔ Usman Jara. Bon ne ye bolola baarakɛla ye. Ne yɛrɛ bolo mun kan ka kɛ pour Mali ka se ka basigi sɔrɔ, Mali ka se ka lafiya sɔrɔ, o ye baloko yɔrɔ ye. Ni dunga fa tɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a man di quoi. Mais o bɛɛ n'a ta an b'an sabali an ka mɔgɔ ninnu kɔrɔ ba parce que o bɛ fɛn dɔ de la n'an fana m'o jateminɛ ba parce que a mɛn o mɛn hɛrɛ bɛna ɲɛfɛ quoi. Madame Kanute Janabu Tarawele ka fan fɛ ale jigi b'a kan ko san 2024 bɛna diya ka tɛmɛ salon ta kan. An bɛ dugawu de kɛ 2024 ala ka kɛ hɛrɛ ni ala ka sini kɛnɛya d'an ma ka haminako nɔgɔya ala ka bɛɛ lajɛlen sɔn de 2023 o ka taa ni kɔlɔlɔ bɛɛ 2024 in ka kɛ hɛrɛ mugu surulen ye. Bon comme 2024 daminɛna sisan ni an bɛ mun fɔ dɔrɔn hali bi malikura ko an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka jamana ɲɛmajɔ u ka Mali yɛrɛ de yɛlɛma ka changer Mali ko ya ka sigi a kɔrɔlen ma ka tɛmɛ o yɛrɛ kan yɛrɛ Mali ka diya tama o de ka di ne ye. O kɔfɛ dɔw fana hakilina ye ko kalata kuma tɛ sisan ye fo ka taa sɔrɔ jamana ba sigira ka ɲa. Ne tɔgɔ ye Abdul Karim Kone ne ye commerçant de ye n bɛ Bamakɔ. La ne hakilina na élection ko kuma tɛ yen fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn élection yɛrɛ bɛ kɛ fɔlɔ o y'a sɔrɔ basigi kɛra quoi an k'a to jamana ka basigi ka ɲa fɔlɔ an ka sɔrɔ ka élection kɛ an ye sɛgɛn min kɛ ni san damadama kɔnɔ n'an ko k'an bɛ taa élection na sisan bɛɛ bɛ dabiri ne hakilina na parce que fɛn caman bɛ olu ma se ka ɲɛna politicien tile la bon minnu nana sisan n'o ye surasiw ye olu ye fɛn caman yira an na an ka to ninnu kɔ fɔlɔ u ka Mali bila niveau dɔ la ni jamana basigira an bɛ élection kɛ. Ne tɔgɔ ye Tamba Keita ne ye gricier de kɔfɛ bon an hakilina ye min ye Mali ka se ka sabati an ka bɛn kelen ma an ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnena mɔgɔ min b'an kunna sisan u y'an bɔ ko caman na donc an ka deli de jama ka to ninnu kɔfɛ u ka baara kɛ bon an bɛ min fɔ olu fana ɲɛna danaya min taara ka da u kan u fana ka sabati o danaya kan ka continuer ni baara ye sinon surtout an mɔgɔ min bɛ kɔfɛ faso ni kanu b'an na ka taa se degré ma ala de b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ kɔfɛ o yɛrɛ pɛrɛnnen don jamana nali kama. Nin bɛ VOA Bambara ka bi gɛrɛn kun cɛ min lasera anw ma Abiba Nango Tarawele fɛ ka bɔ Bamakɔ. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lajɛ lamɛn Saka Tarawele bolo. Seranturanta kunda kunu tarata janvier kalo tile 2 san 2024 na malidenw a ka ja seranturanta kanubaw y'a dɔn seranturantana minnu bɛna taa Mali jɔyɔrɔ fa kani kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ bari Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chel y'a tɔgɔw fɔ téléjournal waati nɛgɛ ɲɛ 20 seranturantana mɔgɔ 27 don minnu sugandira gardien de but 3 défenseur 7 milieu de terrain 9 attaquant segi Cheikh Omar Konté Bruno farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamakɔ ani fana seranturanta donbaga jolen don a ka fɔla seranturantana sababa la minnu ni tali man kan ka taa Côte d'Ivoire kɛnɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ tɔgɔ minnu fɔra o na se ka Mali jɔyɔrɔ fa faden kɛnɛ kan a fɔlɔ jɔkɔlɔsiba 3 la minnu sugandira a fɛ jɔkɔlɔsiba Abubakar Doumbia a si bɛ san 28 na o kɔni a kɛra balinakoba ye le niveau du championnat malien est tellement bas ces dernières années a ka bon hakili ma k'a fɔ n'i ko k'i bɛ mɔgɔ ta k'o bɛ mɔgɔ wɛrɛ fana concurrencer mun bɛ jouer en Afrique ici ou en Europe ça va être très difficile a taara mɔgɔ min placé la n'o ye Bosso Mukoro ye Bosso il était en difficulté pendant 1 an. Il avait du mal à être même sur la feuille de match. Mais aujourd'hui, les 4 journées de Champions League avec le TP Mazembe, il a été 4 fois sur la feuille de match. Et les 2 derniers matchs de championnat, il a poussé les gardiens sénégalais sur le banc de touche. Biakra titulaire à part entière, il y a 34 ans, avec son vécu et son expérience, au minimum 3 jeunes gardiens, il le mérite parce que quand tu mené Cameroun à l'aller de Kundo, ale ma ye kosɛbɛ a ka tɔn na Allemagne championnat na ɲina saison na kama sɔrɔ degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chel y'a yira ko tali kɛra ni hakilina minnu ye a dɔ la kelen ye seranturantana ka kan ka ye kosɛbɛ a ka tɔn kɔnɔna na seranturantan na. Djadji Samasekou en 16 journées de championnat allemand, il n'a joué que 55 secondes lors de la 3e journée le 3 septembre 2023 au Fenam contre Wolfsburg au don à Dona 94e minute de jeu, il restait 1 minute de temps additionnel 55 secondes a o de kɛ terrain kan i tɛ se ka Bosso bila ko taa ne jeu t'o bolo k'i bɛ Djadji ta. Seranturantana wɛrɛ bɛ yen Cheikh Omar Konté Bruno ka fɔ la o ye Sirine Dougouré la 21 an balimaw nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoni ninnu na
jɛmukan labɛnna Cheick Thioro fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Keyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka télévision a n'a ka radio siraw kunnafoniw na awa k'a fɔ aw ɲɛna ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ni kunnafoni ninnu lamɛn a b'a enregistrelen sɔrɔ an ka page kan YouTube ani Facebook kan a k'an bɛn waati wɛrɛ